bara bela jeleni a wakati do ni wakati na kunafuni ale wati de sira femi mali kunafuni soba ale kornala amalo de nyaka foko biye me kalu kle tanduri zamba flani muga ani duru kunafuni wati sira ayaw bismillah. Fondamela bi kunu conseil des ministres ale senfɛ min ni an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'ale tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ye ka taa se an ka ministre ɲɛma o fɛnɛ ma ni o ye docteur général de division Abdoulaye Mayiga ye o ye hakilina ba dɔ ta kunu hakilina min ni o de ye ko fɛn min ye dabiya ye dabiya ale bɛ Kayi o mara la ko ka conseil rural la ka o kɔni ci ni ka bɔ yen nɔ. Banabakaw be u ka san kɔɲɔ min ni ka o kɛ san o san san 2025 ta kɔni kɛra kunu mais kalo tile 14 kunnafoniya dira kɔɲɔ labɛnbaw olu fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye furuden maa caman olu le kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka kɔɲɔw kɔni ka olu ɲɛnamaya ɲinanta yɛrɛ tara ka bila mina min kɔnɔna la sa o de a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔɲɔ yɛrɛ kɔni ta ko 400 de ɲɛnamaya kɔni o kɛra fɛn min ye a mɛri ye ni o ye Sɛnpara ye b'ale fale ma ko Bayi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko hakilisigi la u kɛlen don ka lakana sira bɛɛ lajɛlen ni ka o ta walasa furu ninnu a bɛ kɛ hɛrɛ ni baden o kɔnɔna la cogoya min na u bɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ t'i jɔ maa 200 o bɔɲɔngo la ni u ka témoin farala a kan ni o ye seerew ye u bɛ t'u jɔ fo maa 800 na. Chinois ka sanu bɔyɔrɔ min bɛ narenakaw olu feno narena ale bɛ kangaba o lamini na kangaba bɛ Kulukoro o mara la a yira k'a fɔ ko bɛnbagaci wale tigilamaw ye bingani wale ta ni ka u sɛgɛrɛ mais kalo tile 10 san 2025 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati u ka bololaminɛw kɔni caman o tiɲɛna bɛnbagaci wale tigilama ninnu kɔni olu fɛ u tilala tuguni ni ka tasuma kɔni ka o don u ka minɛnw na maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni jogina maa minnu jogina olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni olu tanyana maa dɔw fɛnɛ olu kɔni tununa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ kɔni olu yɛrɛ kɔni dɔnyɔrɔ kɔni o ma dɔn fɔlɔ bɔlɔlɔsiraw kana la i b'a ye k'a fɔ ko tasuma kɔni donna minɛn dɔw kɔni olu la mais kalo tile 4 tɛmɛnen ka yira la k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye bɛnbagaci wale tigilamaw ka bingani wale ta ni ka sanubɔlaw kɔni ka olu sɛgɛrɛ mais kalo tile 4 tɛmɛnen na u ye bingani wale ta ka Kayi sanubɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni maaw ni ka olu sɛgɛrɛ ka tila tuguni ni ka tasuma kɔni ka o don u ka sanubɔminan giriman dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ na. Dugu ni jitunu bɛ Buguni mara la fɛn min ye bagansuɲɛ kɔni o ye dadigi kɛ ni dugulama ninnu na kosɛbɛ min n'u yɛrɛ kɔni ma tafa ni nafa foyi sɔrɔ u yɛrɛ la u ka bagan minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye misiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ u ka sɛnɛw kɔni ni ka o kɛ o bagan ninnu bɛ minɛ sufɛ ni ka u manamana faga a tɛ dɔn u fagara cogo o cogo la bagan dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u bɛ bɔ ni olu ye ka na n'olu ye faba kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na ala ni donso olu ka larawulili o senfɛ ni o ye Zanbugu donsow ye u sera ka tɛgɛ da kamiyɔnba dɔ kan min ni baganw kɔni tun bɛ a kɔnɔna la i ko kabako u ye bagan ninnu kɔni minɛ ni ka u di bagantigiw olu ma sɛgɛsɛgɛliw olu dayɛlɛla. Mairie du district délégation ɲɛma ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ k'a bi k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ siraw kɔni ka olu tigɛ u ka magoɲaw olu senfɛ ni o ye kɛnyɛrɛye baaraw ye ni o dɔ bɛ tali kɛ kɔɲɔw ka taa se denkuniw o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma u bɛ sirakanaw ni ka olu tigɛ mɔgɔw la k'a sababuya kɛ u ka ɲɛnajɛw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛ nin waleya ninnu kɔni kɛ nin waleya ninnu ale kɔni no jamana sariya o senfɛ. Couche Happy Nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche Happy Nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche Happy Nice n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Happy Nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Happy Nice ye denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a kamiyɔnfa santa la u jabala filɛ sotiba soteliko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya.
muso dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 32 la u ye a bɔ Sarayamu dɔgɔtɔrɔso o la ni ka u kunda n'a ye Dire dɔgɔtɔrɔso o kan mɛ kalo tile 12 san 2025 a kɔni bangera Sabani o de la Sabani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye cɛman olu de ye u ka kɛnɛ u ni na Dire préfet ni a ka maaw u farala ɲɔgɔn kan mɛ kalo tile 14 san 2025 ni ka taga Dire dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la ka taa i ɲɛ da denmisɛn ninnu ni u ba kɔni o kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ 2nan de ye san 1 o kɔnɔna la ni Dire kɔni Sabaniw bɛ bange a dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko den ba yɛrɛ kɔni ale mago bɛ joli o de la a ka groupe ye sangɛn ye A+ de ye. Ni wagati na dolancilaw kɔni dusuma kasalen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ Mamadu Meri Kɔnɛ ye ni ale ye latéral droit US Buguba o la a tanyana ka to balontan yɛrɛ kɔni o la a kɛra mɛ kalo tile 14 ka sababuya kɛ crise cardiaque ni o ye dusukunjɔ kɔni o ye k'a to u ni 11 créateurs mɔgɔw tun bɛ dolantan na wagati min na a kɛra u y'a ta teliyara ni ka taa n'a ye lapitaniso la a kɔni yera k'a fɔ a ntanyana an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw ka jamana o kɔnɔna la Nouakchott ta nominalikɛlaba ale kɔni ye u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Mohamed Ould Abdallah Aziz ye ale ka kiriw kɔni jaabi o bɔra kunu a yera k'a fɔ a ɲangira san 15 kaso o datuguli nka a ye san 5 kɔni ni ka o kɛ kaso la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mohamed Ould Abdallah Aziz k'ale kɛra fanga la san 2008 ka taa se san 2019 ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ne k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.